Bismillah Lumière TV sanfɛ walasa kaw kunnafoni bamananw kuma do manifin kunnafoni ko ɲuman i kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da hakili ka fa kama kɔnɔbara o ba ata sɔrɔ Allah bi kunnafoni n'Ala sɔnna ma an bɛna o daminɛ ni aw ye ni AES ni CEDEAO ye u kun ye ɲɔgɔn ye ba kɛ tɔgɔ jamana kan o fana kɔfɛ lutte contre le terrorisme o tɛ an ka faamaw ka kɛlɛ ka ɲɛsin maajugu n'o ye banbanci kɛwalew ani précisément maa minnu bɛ yen nɔ sa ko bi kow kɛ ka ɲɛsin adamadenw ma ka adamadenw jatigɛ k'u ja papa n'o o fana tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna se Mali kalanko fana fanfɛla la a fɔra ko waatu kɔni n'o ye kalanta waatu ana bila waatu ye précisément heure o kɔni yɛlɛmana n'Ala sɔnna ma an bɛna an da lase o ma o fana kɔfɛ défense no o de ye an ka jamana in ka lakana ko e ko ko n'a fɔ brique fɔlɔ dɔ o ma da jɔlakaw fɛ wa jɔla kan kɔni n'Ala sɔnna ma ko soni n'Ala sɔnna ma a ko nin bɛna a sira sɔrɔ o fana kɔfɛ an ka jamana in kɔnɔ document belebele dɔ kɔni o kɔni baaraw kuncɛra tubabu kalo précisément tile 17 don o kɛra précisément juma tɛmɛnen a kɔni kɛra sɛgɛsɛgɛ kɔnɔna na an ka ministre min ye Musa Alassane Diallo ale kun b'a kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma kunnafoniw an bɛna u lase aw ma wa pour que se nin kunnafoni ninnu kɔni sɔrɔ aw jija u ka taa lien min filɛ ni a bɛ ni élément in jukɔrɔ YouTube kan n'Ala sɔnna ma kunnafoni kun na ɲɛɲɛ u bɛɛ lajɛlen aw b'a sɔrɔ yen nɔ an y'o de fɔ ɲɛna Lumière TV ta ti bezi ɲini an ta ye kunnafoni jɛlen ka ɲini ka di fasodenw ma min bɛ se ka to famille ɲuman sɔrɔ cɛdo daw tigɛ bɛ kamara la Amadu Sala Touré kuma bara bɛ n bolo Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ o information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ Lumière TV a wulila deliko la n'an donna kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa AES CEDEAO AES n'a fɔra ka ban mɔgɔw hakili bɛ jigin jamana saba la Mali Burkina Faso Niger olu kɔni ɲɔgɔn ye ba dɔ kɔni kɛra olu ka ministre des affaires étrangères fɛ o ni ministre min bi wele fana ko ministre des affaires étrangères et le togolais de l'extérieur précisément cɛ min bɛ précisément Togo kaw fɛ n'o ye Togo ministre des affaires étrangères n'a tɔgɔ de ko Robert Disaye n'i y'a ta k'a lajɛ ni ɲɔgɔn ye ba in kɔni kɛra sababu min ye CEDEAO fana ka i n'a fɔ u ka cɛba dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Omar Aliyu Touraye fo ka taa a fara précisément Lassana Conté n'ale CEDEAO mɔgɔw ka kuma sigikafɔ la ye n'a bɛ fɔ a ma ko négociateur tubabukan na n'o de ye maa ye maa min bilalen don ko ka kuma AES ani CEDEAO ɲɔgɔn cɛ walasa ka ɲɔgɔn faamuya Togo ministre ministre ka i n'a fɔ kuma plutôt affaires étrangères kɔni y'a jira k'a fɔ n'o ye Robert Disaye a y'a jira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma Togo ko o b'a jira diɲɛ bɛɛ la ko olu ka wulikajɔ n'u ka baara kɔni de ka bɛn ani bɛnbɛn lana jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka Togo kɛ jamana min n'a a bɛ se ka fɛn nɔgɔya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale n'a homologue fila min kun bɛ yen sa n'o ye i n'a fɔ Niger ta fo ka taa a fara précisément Burkina Faso ta kan u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni Togo mana hakilina ta ko olu b'o la sabula jamana caman ye kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin olu ka jamanaw ma ko Togo ma sɔn ka sen don a la o de kama ko n'Ala sɔnna ma ko Togo mana hakilina min di olu ma k'olu b'a kɛ nin sigikafɔ in kɔni kɛra le 17 avril 2026 Lomé kaw fɛ yen nɔ précisément u ka dugu belebeleba n'o ye ko Lomé Togo kaw fɛ yen nɔ a kɔni sigikafɔ in kɛra yen wa a kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔ o de fɔ Ɲasunbɛ n'ale ye Togo conseil président ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ jamana dɔ la président de la République de bɛ yen mais Togo kaw fɛ le président du conseil o de bɛ olu fɛ donc maa o maa bɛ yen nɔ sa ko u ye nin kunnafoni ninnu sɔrɔ a ka dɔn k'a fɔ ko nin ye groupe Lumière ka wulikajɔ n'u ka baara ye bamananw kuma dɔw ko an ka taa ko o laban ye boli ye an bɛ taa précisément an ka jamana in kɔrɔn fɛ n'an taara an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen nɔ Kidalikaw fɛ an ka finitigiw kɔni u ye bugɔli kɛ ka ɲɛsin maajugu minnu n'u kɔni kun kɛlen don ka dagayɔrɔ kɛ yɔrɔ min wele ko Lakamate ale ye Kidali kɔrɔn fɛ yan fan ye ka taa Algérie fanfɛla la n'i y'a ta k'a lajɛ an ka finitigiw minnu bɛ sanfɛla fɛ n'o ye u bɛ avion na ani minnu bɛ dugumala fɛ ani minnu fana bɛ yen nɔ sa ko
ulu ka jatamina nuka mirna de koni ka kunafoni soro ka di finituguma ulu yituga de nyawo masa niya ta galaje le 18 avril oti sibiri tamine sawa anga finitugu koni bugalike kanyesi majugu doma o majugu nungoni anyuka ko bela jali do bogoro o ka minan fo ka tafara u yere ka inafo kewle waruka anyuka hakina jugu ko kai kanyesi anga finitugu nanga jamana dewma angoni anga finitugu koni uyeni ko ngoni ka ko bela jali ka adankana maya ka ake fenye ni iba foko amadlika ke yada galaje anga finitugu ma dankidal ko doro makoy nyoro ka fona fenno uyesu tulike kanyesi majuguma munum be no saku kalme ko gadaro ke yoro doye inafo Mali ani Mauritanie nyonche anga finitugu koni uduri ka joni chesir la shu ani tele misakato lafia koni ko obise kana anga jamana ikonna hodela ngwa chef d'état-major général des armées no odeye ukanyema baye akoni banyini ko Mali dombe kutigar nyoma ukawulika joko ka baraka meme misakato ubilafia wa ayani ni fana ko be ka armée de meni kuna foni jele kuna foni nyuma meme misakato lafia koni misekana fasoba maliba konana bamana ko ukakumana ko nyobugu meta kambala ambeta précisément éducation do odeye kalanko o fanfalala uka ministre so minetlembe kalanko manwale ko éducation nationale de base o ministre ngoni nyemgo koni ya tiraka fo ko eru ka falen koy nafo école de bido ermina so mada fe ko ke setter mana tamini minti bisabaye o fana ko fe ko bi bo école so la watimina sako ka ke midi 30 minti no ye inafo neganye tani flamana tamene minti bisabaye wa ajirala ka foko kumi min yalaman la sa ode ko jamana din ani jamana damsanu ko biseka lafiya cigam nasabla wati kalaman ba de ben watina au baye ndi boratle ko ba foko abituru ikungulo chamancela niya ko taka laje uya jira ka foko pour que lafiya ani bana jugu ko ne kana na anga damsanu soro ode kama ni wuliga jonni bara ko ni kera wa anga ministre so ko ni ba ni ko bele jeli kanin ko kake ake chogo nyumana wa jamana fantani nani bele jeli la ka dabine dibuli fo ka tabila kidal bele jeli jagol no kanin kewlen ko ni ka la sabati wa ka ke ake chogo nyumana bawono go wakumana tuguni ko manjabi bayala ko bi man chela ono fe kodo sino ambetema grole na jina dongo do gaw koro halanta an ko flala ka alaje ambeta précisément abifo femima ko inafo e birki folo dako no ode anga jamana en konika nyema do be no sando ye ministre mi duba wala ko ministre d'état chargé de la défense et des anciens combattants yata alaje ana général de corps du corps d'armée Sadio Camara ali konitara le 16 avril 2026 to abukalo le temps ani woro akoni kumbi jola ka fu no bidiki folo konika adano oye anga region ko nu doye joila liata galaje nafo kamba koni kunte no le Mali armée ko kandoye wode kama bidiki folo ngoni tarada nala sonama atime feu akromo kali ko bina nyenyini yada galaje anga jamana koni ni mai no oye général du corps d'armée Sadio Camara aya nyini ko Mali dombe kutigar nyoma armée ka deme choko nyumana wa nala sonama ko kanu ko bina joyoro chamana wulika joni baro bebi sena mimbi sekato lafia ani donc bo ani donc afo doni ani boli ani lafia ko ni biseka na jamana donc afam be fe fantana ne bafe donc oniye ko niye joyla kauka inafo victoire bilba do yesabla amena uya nyini ko ka kan oni jo ulu fanaka inafo region na bisekato fintuku ko ni bi daga yoro nyana mansoro obiseka lafia ukabara konana wa nyimindo hali sisa Mali den fe kam be kanga fintugu deme be biseka to lafia kono obiseka ke ukabara la nan tora no hali sisa ambito anga fasoba Mali pa kono ambita CCB la nan tara CCB la imbina yeka foko nyongo bado ko ni kumbe senat le duru adam na tene kataba juma temene ni ntagalaje jamana kodona jamana hakilibatugu jamana famille baw ani secteur public privé mo ulu koni kumbe e nyon fe ni bara konnana yata kalaje uliga joni baro bekara CCB kono anga ministre mimbi wele ko Musa Alassane Diallo ali ministre du commerce et de l'industrie no ba wele ko jago ani isinu ka ministre do ale koni kumbe kana ka konu bele jeli datugu
Modibo Juma don sabla atene don o dali kera mami fe o de ministre Galeye ndo e Mali premier ministre général de division Abdoulaye Maïga. Mais cette fois-ci à clôture qu'on a allé masaka kene soro aye mami la kana sa o de ministre Moussa Alassane Diallo ministre du commerce et de l'industrie allez koni kuma chama foto bukana mais amena kuma mulata me awyen wati nasa Amadou Sala Touré ka micro la o de ye maye mami na akoni kumbe kana kano ye Mamadou Camara ye ale conseil spécial ministre premier ministre Karafe ale koni kuma numbe nya fa na ko mun kera document kono kuma fembe no ka be wala anye to dunkana anni au ambije ambo lamenyon fe Mamadou Camara au micro de Amadou Sala Touré. Mamadou Yeya Camara, donc je suis président de la plénière, en fait président de l'atelier, je suis président de l'atelier, l'atelier président quoi. Atelier Nyamoyo. C'est ça. En fait, il y a papier mon kala. Il en faut anye bara mununke, ni clé duru la, ka bon denendo la kana se bima. Papier devrait être dana ya papier ou de dou. Anga jamana ani na fo société privée ta do meno fi yana tuko na bamananga na. Voilà tchakelaw. Donc ni anga gouvernement be se ka barake hukumu mun konona la parce que le bara munun ke na fo jamana jo bara ou de dou. Na fo hôpital ou joli. Centrale électrique ou joli. Ani sira ou dlani. Fen chaman wéré. Bon, wo bara munun ke ou rebese ka bara nunu étude ke. Ka bara nunu ka construction ke. Ka tla ka exploiter. Bon, maintenant, nous ka soro de bomina. Il a fait ça non. Et usager munumbe ou ka faire nous utiliser. Ka soro be bo konona la. Mais au contrat nous dlani te pour normalement. Donc faut que au bara ou de sege parce que au contrat nous ni a comment jate nécessaire non hôpital ani central ou te barakero kiluni donc barakero chamam de jamana barakero chamam de donc jamana nyamogo cadre lu de kanga barake document nous kan donc document nous be ayira ka fo ni kanga contrat de l'année société kenyere mogo wi kanga de la hukumu mun konona la donc comme do faut ka fesse kosobe fili kana na do o barala parce que faut anga jamana ka intérêt préserver bara nous konona la ya fom donc ce qui fait que nous kelen fleni qui est un document nous suit il se qui ka contrat ni ka fait on be dlanga sur filima do a konona la parce que nya fi na tuko mi a contrat nous te sankelen barate sans fla barate avec ta faux 100 ans 100 ans duru 100 mois arabe se ka ta faux 100 bisabala donc o wakati nous konona la no bara nous be bana bara nous kera nous jora ina fo central nous jora nfe akanga tla ka na sigi jamana ma donc nous ngona na ke lu ka na fa bora la lu ka nga ta mais avec sigi jamana ma donc ni alaje la wale la anyem jati mina munun ke a contrat nunu chaman be no problème nana do a konona la pour que ka problème nunu bo a konona la faut ka contrat nunu la ka fesse faut ka ni donc o bara ou de labla barakera ni dogo ku konona la donc ni a jati mina 6 ans jamana ministère be ñogon soroya expert munu ñogon soroya c'est ka ta fu expert kemena donc lu di gera ñogon fe ka ni baranke pour que fili kana do a baran konona la ya fam Bamana wa kumado ko niya me ko inogonte o ka uba dira ka foko ibi flaun chela niya me ki ka fari ki ka boki ka ja ko fanga bila se ka foi tala ini flan de nyona sino femimbe no saki ina ti flan madal ni ka bunya ni ka janya bi ba abolo bamana wa kumado ko ni fem ba fonfono ye ki kana diga ki kana ina fo kabala ibi kaba fe na femi be ka fonfon ambi bitain ko ni ka kunche yani groupe lumière ka anniversaire membi ka labe nala sonama nala mabaji fo ke le 23 mai kupu min ko ni kunanga tan
2025 kɔnɔ no o ye 5e anniversaire o kɔni coupe n'Ala sɔnna ma bɛna ta Kalabankura kaw fɛ yen nɔ o de la wele bilalen don maliden bɛɛ ma dɛmɛ min bɛ se ka ɲɛsin groupe lumière ma o k'a kɛ wa aw ka dɛmɛ mana kɛ minanko ye ko dɛmɛ mana kɛ na musakako ye fɛn o fɛn don an mago b'a la bɛ se ka to nin coupe in kɔni ka se ka kɛ ka ɲɛ donc Cɛdo Dawute kun bɛ kamara la Musa tɛ kuma bara kun min bolo an b'a fɛ na dɔrɔn ka an ka video in ka partager ka aimer min bɛ se ka to baaraw bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na Cɛdo an b'a fɔ mɔgɔ ma ko ka kanbɛn sini lalama basi foyi kɛ an nugu an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kuma kelen na ani nin waati kelen ani nin Jabiri ni so kelen sanfɛ wassalam. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Tchè, Ani Mousso, Demsen, Groupe Lumière TV, Audi Adaye, Agnemokoba, Oye Tonton, Amadou Salah Touré. Malide Nuyo, Anga Benke Lema, Anga Mbolo Di Nyogoma, Kanfaso Malibo Nogola, Koraya Akili, Koraya Manake Jawili, Koraya Manake Jawili, Demiseni Akili Mani Bolaji. Antigi ban faminu kani olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw sira anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka maliba in kɔnɔ. Europe Malion Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko kodumaw jamana kunkan ko ba fɛ bɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Afrique bɛɛ lajɛlen ni ne Fatim Jabate madame Jabate de Mangaye la haute gamme ne y'a fɔ ɲɛna ko n'aw mago bɛ électronique fɛn o fɛn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ɲuman bɛ sɔrɔ électro yelen de la yelen électronique ni tɛmɛna yen nka dɔrɔn i t'a ɲuman sɔrɔ an ka studio complet dira an ma a misigi ali sɔgɔmada in na ne ko non ko dada ko dɔ bɔ sɔn na parce que n'a ko ko studio a bafuluni ka dɔgɔ nka a mankan a bɛ kɔbaw ni babaw de tigɛ n'aw mago bɛ fɛn o fɛn na électronique la yelen électronique de y'a da ye Mali ani Mali Afrique bɛɛ ka na n'a y'a ɲuman i b'a dafara awɔ ale tɛ kɛ kalo kelen k'a bɛ tiɲɛ dɛ ayi ale ye sanni o tɛ balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe Hatɛ Fune Dumasi Chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ Fune Dumasi o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Malion Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko kodumaw jamana kunkan ko ba fɛ bɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV Groupe Lumière Audio Adaye Lumière TV a wulila a deliko la